Naman kolosi ni ayesi ko de bantola ide. Ayesi kadine ide. Mais naman kolosi kewale dobe ka ke Burkina Faso ani Mali la. Naman kolosi ni ayesi ko de bantola. Faisons beaucoup attention. Ne betaille la didikandi. Wallahi ala ya bebe nganingela. Ayesi ka diaka te mesida ko onedi. Moi je très direct. Ne te cédé au fait, moi j'étais clair. Mais ce qui se passe dans l'AES aujourd'hui, naman kolosi billahi djougou be yelama. Les ennemis vont rire de nous. Ça dit, je commence à avoir parce que les vrais, parce que quand Burkina Faso ni Mali la mena ko cité bi. Si on ne fait pas attention, on va aïsiko ban. La première des choses, les impérialistes ont infiltré l'AES. Les impérialistes ont infiltré le Burkina et le Mali. Oye tieni. Djougou yo doro soro Burkina, djougou yo doro soro Mali la. Mena deta ou dibi. Ko yere mané dabali bantle fly na aw jigi Burkina Faso yi capitaine Kadine Alabado ne ke Asiminga ko ne ta Asiminga ko la capitaine ngani Kadine toujours j'ai beaucoup de respect envers les capitaines mais wallahi capitaine les entourages la monu bi créfé hein c'est des pro-impérialistes les anti musulmans de ou de keleme qui créfé la fabi bon ou bibi ne mi koloso bibi Nimi kolosi be kuma dondo la ali kare kono wuluti la me Burkina Faso na ma ke ka fuma tout nyamogo den tato fleni. C'est-à-dire que il y a des choses qui se passent dans l'AES. Asimika popé est-ce que Assimi Goïta popularité mi soro capitaine Ebise ko soro. La popularité qu'Assimi a eu où il y a aucun président africain qui a eu mais il est tombé parce qu'il a pris un mauvais chemin. On ne veut pas que le capitaine tombe dans le même chemin mais il est kasrata ça me fait mal. Bon, ne e binabi, Asimika bibi, coup d'état là-bas et coup d'état dit. Avec Fegenyabi. Et regardez au niveau de la communication au Burkina Faso. Les ennemis même des capitaines aujourd'hui, au lieu de déçu sur le capitaine Gamoko la communication. Parce que quand on est Kera Burkina Faso, on a dit que mal la dongoro. Fin flabé, mo fo capitaine Ibengena, ni mo fin flato ika fanga bibi, ko fo Asimi go. Bon Asimi ta keni bana quoi. Asimita bana. Parce que AEC n'a bien avec bon Mali ni Burkina là. Le Niger, il n'y a pas de problème. Nebe Niger kaouye, au Niger, nebe moro obe général Tiani critiqué. Mais ni Asimi critiqué beta kasola. Ni capitaine Ibe critiqué beta kasola. Aou ekara aladi, aou te défauté aoula, aou te l'a dit. Ni moro mi kumana aou fait, aou demeba. Et pire encore, aou ere kanouba obe kol de Kelebi. C'est ce qui se passe au Burkina. Capitaine yɛrɛ dɛmɛbaga depuis capitaine Gani cɛ sara domina Burkina Faso Burkina bo ma hɛrɛ sɔrɔ depuis nin kamalen sara mena photo bɔ ka yira u la depuis nin kamalen sara voilà sa photo depuis nin cɛ in sara ni ye capitaine ka dɛmɛbaga ba de i dɛmɛbaga n'a ye ko kɛ ni fili don a wele aw ka sigi a ka fɔ karisa kana nin fɔ bilen non u bɛ taga force de ta k'o tigi minɛ u bɛ sa u bolo bon depuis nin sar'u bolo Burkina communication beka balancer ça. Malgré que le capitaine n'a pas capitaine n'a pas bedena karafe ça. Douguero de beka kuma Burkina mais Burkina au niveau de Burkina, il y a toujours des bruits là-bas. Qui a créé ça? C'est leur ego ou ka ego parce que le militaire parce que Thomas Sankara kuma kelefo qu'un militaire sans formation politique et idéologique est un criminel en puissance. Ça c'est une réalité. Capitaine Kanga toko livre kala. Parce que me kuman nenga di paka ani be kodo tikilingi. Nendia ani kodo tikilingi. Ye barawke ibe ka Burkina jo o tiende. On est content de ton travail au Burkina. On sait que tu as de bonnes idées. Mais comment mettre ça en exécution des problèmes? Capitaine Ambi fait quoi? Et je serai toujours reconnaissant d'être à domi Burkina yene reçoit. Nte bo kombi buruja mais tiende kani fina mais ala ta fina tie ali famille wolo na fila boy ka tie fana ni halala deni capitaine neta depuis ni tien sara bi ibe et puis almami mbe kata almami tien fana minali Europe Burkina ere kalale bebi ite mogo mene da blate sa ite alaye ita kiraye ibi kolosi Asimi Goïta popularité mi soro capitaine etise ko soro ishi kono Asimi populaire Asimi wuri togo do wulila o présenté Afrique ni siècle nkono kaya soro ali Modibo Keïta ma soro Asimi wuli wakati billahi Asimi ni puissance do wulila ima Asimi ka popularité niveau soro tu es le plus populaire aujourd'hui capitaine mais Asimi Goïta à son temps au togo mi soro e ma soro ça c'est une réalité moi je n'aime pas Asimi mais Asimi ka popularité niveau do soro présenté Afrique mu ya soro ce sont les réalités au be nina konfona de nina ede au be Asimi de ka copier ka tugako
mais ni danga be chien ko abe do muru jago de la Assimi bina cogo mi capitaine ante fe ka bi ibe ka sira mi ta été révolution sira kan alaja bi depuis igani wanya ni parce que fin do de be ka auka fanga tien auka ego eni sorasi de be jaka révolution ke nyoko fe ebe bo sandi koro ibe marche ou ke ibe sorasi tia défend ale be fanga ta ale marfa min tade ale bolokale de ka tia ye fanga yi ale ta don konne ni karsaw de jera ka keleke sorasi aklima ka dogode c'est pour cela Thomas Sankara bafo ko un militaire sans formation politique est un criminel en puissance o de be ka kebi Assimi Gotaka popularité bina munela Assimi Kanubagaw a ol de don kasola ka shogali gen ka bel le cerveau ke Assimi bina ko mali wari bet kera Assimi nabi an Assimi kona bi mo be poronchi allez-y et regardez les commentaires quand Assimi parle aita commentaire ou kalam billahi les commentaires 80% sont mauvais a Burkina Faso de ka Assimi soutenir sinon malien on t'a affaibli on te faut de ka capitaine soro wa capitaine Assimi a senda oromi Assimi popularité mi soro ima soro Assimi popularité mi soro présenté en amoro na ko bi katri ya soro Assimi kun kere ma aya tiedi bon et qui est le plus populaire aujourd'hui qui a même Ibaoro mina be popularité mila bi ote Assimina mais Assimi wuli wakati boulane popularité morale mounye au président Afrique mouya soro jusqu'à présent Assimi ka record mo soro folo de mais ni continuera ka sranyuma ta ibo soro parce que au be Assimi de copier al naka soro Assimi yere tesa parce que M5 de toko de Assimi ma anti fait kabi fin flabé ayo éviter Assimi Geninga ko bana malien be tegara la parce que malien te da mo la katla ka tuki goblin quoi les maliens n'ont plus confiance à Assimi bon si les burkinabés n'ont plus confiance au là-bas coup d'état de bekela ni coup d'état kera ela dro coup d'état be ka Assimina o ijago yadi mo be coup d'état ke ela capitaine ou betaka Francis de Wuli Kana et la révolution va aller en arrière encore à cause de ton ego pardon il faut penser à quelque chose et ni sura si tede be je ka fangata ka fangata ñogon fait et be urol doje ale be urol doje mais le fait que marfa ba ale bulu sorasi inconscient ka tiade mbo fana de ini sorasi tiabe je ka fangata ñogon fait et be bord dans les rues ale be marfata ale bulu kale ga cheya da to ay fangata kaso ale ta don ko communication de kera kale sangorota ale be nyina odiko e na ale mana tugu ñogona emi ale deme emi sorasi tia demede ne ka kuma na faru ngo do na beto marfa kelenta ko jo ete na kemina ke libu jien bengana o de ni kamali soro a photo fleni ni capitaine deme depuis les premières heures nous de bora boulevard là ka capitaine soutenu wallahi capitaine ga capitaine ga service de renseignement mogo de flé ntaro dogo ko service de renseignement do dogo ko force ntaro force mun kendo capitaine yere ka finitigi la kaw marfatigu ol de flé kata ni mine ou ya mine de asaru bulu ou ya kambisi sawo ou ya tro depuis ni sara Burkina Faso ça va pas capitaine bora kata discours ndo kala kata ko ere to be nyagami kale betaka kutuba sebe ko di almamuma almamidi bon avec a ko to nyagami ngata fait quoi parce que il pense qu'il est populaire il pense qu'il a le droit de tout faire voilà l'homme noir di farafin jamana doron abolokale aladi ale bise ka ko be ka wa fo ite bala non tu es populaire tu peux prendre cette décision ko wulu taka mangoya do faka teme misirdala soro si nyon janfanti flatte mogo capitaine de ne ba chamando ya chama humilier a do kra ne rengana nin korana che ne ba do kalama ne tenda do aladi ite ta mogo ka dugula kada ko be ite ko be ka fo kwa u ba do ne ba do ne réagir tukum fana do la u ba do fana ni capitaine contredit dro capitaine nga mogo be timine bon ni ko kite contredit u bi gendo no la ite mogo faye ite mogo bayi aw sorosu aw be dictatorial baramina ko mogo te kuma ko parce qu'on doit défendre la patrie ne veut pas dire que les gens ne peuvent pas parler on peut pas respirer que tout le monde te suit comme des moutons o tekebo o teka awshini o tekema o de Assimi bi Assimi commencera ka force de ira ka ere deme bagaw parce que quand il change les gens vont parler ali ere ka du kono ni changement de ka comportement na ide no bena fide ko papa ko ça c'est pas bon ebe ka jamana mara ko mogo kana fo ema ke ka fugula njengelendu ni mogo mi ke ka fugula njengelendu doro ebo mine ko iwo wulu o yi deme baka wote bon depuis comment ça ka dole ka popularité be ka bibi almami be ka mine almami contre ko lu be mine ko parce que
uma faso janfa ça ne mogo mine ka foka tike jamana janfa ne bi se ka famia mais que était contre de kuma ala de ya aw sorosu Assimi Goïta ni capitaine Ibe aw kera ala de bi aw ye sanu bereni de aw de ala ye défaut be bela défaut te aw la aw te korofo aw te neni aw ye sanu bereni di ni aw ka défaut ni fora n'aw ka fungula jengele do na fora ka fungula jengele do doro o ye kaso di aw ye aw bintola di ne be je vais être très clair kodo kadi dola amani dola capitaine Ibe malien be kodo munyu Burkina bo ta munyu de ne Burkina bo yi korodo dongo do kibe ka Assimi ka strata mangoya be Assimi ka na yi soro ite 2 secondes ke ils vont t'éliminer comme Thomas Sankara. Ibe chemin minka, tu n'es pas dans la révolution aujourd'hui. Assimi Goïta ani aw debe ka ñogon soutenir ngalonka. Assimi ya deme baga ñanama be kele ye sigile na ya Assimi soutenir be ka be ngalonga. Mogo mi kera neutre ali Shogel Maïga be gen domina. Capitaine ga supporter chama bora Ouagadougou Bobo Dioulasso ka Shogel neni étant premier ministre. Ya mewo. Ika servi de renseignement ame. Vous êtes tous des complices. Ce sont les militaires qui ont tout fait. Alors que sans les civils, vous n'êtes rien. Aga marfam babolo abolo ko da ka cheya abe ka force de ka peuple là no kra sa beta discours ba kalasa vi aba l'impérialisme mais awere infiltrer lembe o labi impérialisme ya infiltrer déjà faucan on a ma kolosine ayesi ko de bantolay abe ka force migra abe mogo to ka kuma de nakoko mogo te kuma o ya ka fanga ko de bantolay la dictature là ça peut plus marcher moi j'ai vécu l'ère de la dictature de Moussa Traoré. Dictature les gens qui sont nés récemment ne connaissent pas la dictature. Moi, je sais ce que veut dire la dictature. Né et révolution 1991, on de Boraka Gabakourou Fili dans les rues en 1991 pour chasser le dictateur Moussa Traoré. J'étais parmi eux. J'ai jeté les cailloux dans les rues contre le dictateur Moussa Traoré. Ante na dictatrice blankuna. Na on a face au jode là. Na yet comique na main. Ambe boamba fokan main. Au corps contrôle. Maintenant, qu'on était fort. Parce que, ah non, on ne doit pas déstabiliser. Parce que, awebeka kalabantia kumaroba, awdabe ko dom moko confun kumorola. Ko wai, ko ils veulent déstabiliser. Ni ko kuka fugura jegele no ko non ko tiki be feka jamana déstabiliser di. Oh non de do, moko bora domina ka dans les rues. Ka foko aba Ibeka ou be aba Blaise. O makea, non makea kumena. Il n'y avait pas la liberté d'expression. Moi, c'est le peuple qui est sorti pour vous faire venir. Laissez les gens parler. Je ne parle pas. Les traîtres là, moi, je ne les aime pas. B, capitaine Djougouga, communication B. C'est-à-dire, les gens, les anti-AES, au lieu de communication B, pour AES, communication Yabi. Moi, je ne suis pas anti-AES. C'est que tu le connais. Quand l'ennemi de la révolution, c'est la confusion. Il y a confusion créée en révolution. Il y a une révolution, il y a confusion. Vous avez créé la confusion entre les bons. Il y en a qui ont la volonté, qui vous aiment. Allez, Burkina connaît impérialiste ou comme Saralindi. Il y a des gens qui ont menti contre moi, qui ont dit que je suis payé. Comment, à quoi ça sert cette genre de confusion? Vous avez tout gâté. À cause de vos égos, aucun égo, parce que ayo sera soudé, ayo alade, morota au korofo, un peu korofo pion, nama dabla, ou nama dabla, billahi talahi, ala ka hakema na wula fait dongodo, na wérema marfa chino na kaf matu. Soit si de nege bolendo, ko te fo auma. Abi fait un dictateur de te marché couille. Na yaba bolo jalaw. Et faut capitaine ba faut kalbe kutuba sebe go dik almami. Et depuis ka almami. Mo ne mananda kuma be ka ne farin nganya de quoi. C'est-à-dire, nous, le pouvoir, ils pensent qu'ils peuvent se permettre de tout. Le pouvoir a des limites. On est à conseil qu'on fait bella gelena. Nama kolosabe ayesi ko ba. Aote ka ayesi reka ayesi. Ayesi que juste pour se maintenir au pouvoir. Anyabo bella koy. Ante démocratie, ante ni beda akato fangala. On voit tout. Si vous travaillez bien, on n'a pas besoin de la démocratie occidentale, mais on a besoin de la liberté d'expression. Obefode. Comme moi, ni kuma Burkina Faso bi ka boro de yukuna. Moi je sais ça. Ni kuma na malabe boro de yukuna. Les deux pays là vont gâter l'AES. Ne gagne boro kuma là. Ne ta la de